ni nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi kan ye Bamakɔ ana lamini na a ɲɛ 13 u bɛ Washington DC yan nɔ VOA soba kɔnɔna na ka studio 6nan nin ye an ka Malikura kɛnɛ sigilen ye bi alamisadonya septembre kalo tile 9 san 2022 la an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan a yirala k'a fɔ ko jɛnɛ mara la ko adamadenya hakɛ basili dɔw kɛra sigidala mɔgɔ dɔw kan dugudennin dɔw kɔnɔna na ayiwa bolo ɲɛsinen bɛ Wagner de ma ka da a koɲa kan an bɛna na détails di aw ma jɛmukan kɔnɔna na kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko jate kɔlɔsi y'a yira k'a fɔ ko dɔ farala coronavirus bana o cayali kan Bamakɔ kɔnɔna na an bɛna olu fɛnɛ détails di aw ma ninnu de bɛna fara bi an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔna na ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka walawala aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka sen ka na ɲanzan. Ka segin tuguni kokura ka foli kaw ye ka fɔ k'aw bisimila an ka jɛmukan Malikura kɔnɔna na bi alamisadonya in na septembre kalo tile 9 san 2022 la ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ayiwa ka tɛmɛ ni jɛmukan ye kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko jɛnɛ mara la ko adamadenya hakɛ basiliw kɛra ka da sigidala mɔgɔ dɔw kan ayiwa bolo ɲɛsinen bɛ Wagner Irisiw ka kɛnyɛrɛ ye lakanakɛla kulu ani donsow ani Mali sɔrɔdasiw de ma a taabolow kan Moribo Danbele bɛ détails di an ma an ka lamɛn. Nya ani Tanjama dugu ni a bɛ Fakala commune na jɛnɛ mara la dɔgɔkun tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko Wagner ani donsow taara u ka yɔrɔ la ko u selen ye k'u ye minɛni kɛ ani k'u taara ni mɔgɔw bolola fɛn dɔ ye seere dɔw ka kuma la ka fɔ VOA banbara ye karidenw septembre kalo tile 4 mɔgɔ dɔw ni a bisigilen don k'a fɔ ko Irisiw ka Wagner mɔgɔw don taara Nya Uru dugu la minimini ni ale bɛ Fakala jɛnɛ mara la u tora ye tile caman kɔnɔna la seerew ka foli la tile 3nan don u ye cɛw minɛ mun nana ni jawuli ye dugu in kɔnɔna la mɔgɔ dɔ n'ale kisira ale ka kuma la ko musow denmisɛnninw cɛkɔrɔbaw bɛɛ kɔni wulila sa k'i senfa minnu bɛ se ka boli ka t'u yɛrɛ dogo kungo kɔnɔna la olu y'o kɛ o kɛra sababu ye sigida yɛrɛ mɔgɔ caman kɔni bolila ka bɔ a kɔnɔna la k'i yɛrɛ ɲini ko o wagati la ko donsow donna dugu kɔnɔna la ko ka mɔgɔw bolola fɛn dɔw ta sigida dɔ ale ka lakaleli la ne ale bolila ka t'i yɛrɛ dogo sofara a ko k'u taara n'ale ka baganw ye ko sanu ani wari ani masirimafɛnw u ye minnu sɔrɔ so larawulilen kɔfɛ ko nin bɛɛ kɛra sardasu jɛman dɔw ɲɛna a ka kuma la Tanjama ni ale bɛ Fakala o fɛnɛ ko u tilala ka taga bɔ o yɔrɔ fɛnɛ la mais a tigi ko ale tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ ko o waleya kelen de fɛnɛ kɛra ye ko musow mafiyɛra ani u bololafɛnw fɛnɛ taara seere dɔ ka kuma la ko nin y'a dɔgɔkun 3 ye u ka sugudanyaw fɛ sofara ko farajɛw minnu dɔw yelen don i b'a fɔ ko mirusilakaw ko olu bɛ mɔgɔw minɛ ko mɔgɔ caman ko olu kɔni u fɛla mɔgɔw minɛnen don u t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na ka kɛɲɛ ni kunnafoni kelen ninnu ye a n'a jalakilikan kelen ninnu ye ayiwa minnu ɲɛsina Irisiw ka kɛnyɛrɛ ye lakanakɛkulu Wagner ani Mali sɔrɔdasiw ani donsow ma ye ayiwa Fakala commune kɔnɔna na ka taa jɛnɛ mara la ayiwa seereya dɔw ye a yira k'a fɔ ko a kɛra jabɔgɔba de ye sigidala mɔgɔw kan ka da o bɛɛ lajɛlen kan Usman Diko n'ale ye Mopti mara sifinw Taputal Pulaku o tɔnkuluba o sifinw ka tɔnkulu o ɲɛmɔgɔ de do ka bɔ Mopti mara la ale y'a ka seereyaw di a taabolo kan Mohamed Touré ma an ka kumakanw lamɛn. An ye mankan caman mɛn ka bɔ Fakala commune na cercle de Djéné plus précisément Kata village Nya Wuro Nya Sare Tanjama et Djaba les 4 villages en tout cas an kɔni ye mouvement mɛn ninnu bɛɛ la mouvement daminɛ depuis mardi tɛmɛnen mun ti bi mardi ka na se dimanche ma an fɛnɛ y'a mɛn kosɛbɛ ko finitigilaka minnu ye mɔgɔ jɛmanw ye i n'a fɔ an fɛnɛ ka mɔgɔ dɔw bilala u ɲɛma n'o ye Mali finitigilaka dɔ ye mun b'o bila u ɲɛma se ka communication bɛ se ka kɛ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na effectivement a kow kɛra 90 à 95% armée bɛ minnu bolo tenni b'u la u kɔni ye tubabuw ye o kɛra o yɔrɔ la. Duguden dɔ ka seereya la a yirala k'a fɔ ko maa nɔminɛnenw kɔfɛ
waati kelen na marifa kulutigiw dɔw ni dɔw ko ko donso don k'u ye sigida u donna sɔnɔ du caman kɔnɔ ka bolomafɛn caman ta ni sanu b'o la masirifɛnw ani fɛn wɛrɛ o kuma ye tiɲɛ ye wa barisabu ko kɛra ka finitugu dɔw to kɛnɛ kan ye aw b'o faamuya cogo jumɛn effectivement mɔgɔ caman minɛna ne yɛrɛ bi mɔgɔ 10 peut-être mun ka ca n'o ye ne yɛrɛ y'o minɛli ko mɛn ka d'a kan ka connaissance b'a dɔw la n'a fɔ n y'a mɛn cogo min na témoignage bɛ n bolo k'a fɔ mɔgɔw minɛna kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna tenitigi finitigila ka minnu fɛ mɔgɔ jɛmanw don n'a ko kɔni bɛɛ yakubayara ka bɛn ni kari tɛmɛnen ka na se kunu ma a bɛ n'a fɔ mɔgɔ minnu na o yɔrɔw la kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ ɲawuro yɛrɛ an bɛ mun fɔ mɔgɔ 5 ɲɔgɔn minɛla a la an y'a mɛn cogo min Tandiama fɛnɛ a peut faire quelques kilomètres dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ apparemment yen fɛnɛ mɔgɔ dɔw minɛna maintenant an kɔni ma foyi faamu nin na fɔlɔ o kɔnɔna na donso nana donso fɛnɛ y'u seko kɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na effectivement ne fɛnɛ y'a mɛn ten a fɔra ne ye ten nka n'ala sɔnna an bɛ investigation na pour que ka a ko sɛbɛntiya an k'a dɔn a kɛra ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ma ayiwa an ka ɲininiw la an ye finitigiw sɛgɛrɛ nka an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u fanfɛla la ayiwa seerew ka kuma la n'a kɛra tiɲɛ welekan jumɛn b'a bolo k'a lase Mopti mara yɛrɛ famaw ma a n'a finitigiw minnu bɛ kɛnɛ kan ye e ko di o la ni armée ye nin ko nin kɛ a ye anw jigi tigɛ u ye anw jigi waro nka u k'a dɔn fɛnɛ anw fɛnɛ ye malidenw ye an ka hakɛ dɔ ye lakana de ye an mɔptikaw fɛnɛ ye maliyɛndenw de an ka kan ni an ka lakana hakɛ ye wa an ti jɛ n'a ye cogo si mɔgɔ minnu kan ka an hakili sigi mɔgɔ minnu kan ka an niw n'an bololafɛnw lakana tiɲɛni ka kɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛna walima olu yɛrɛ nɔ b'a la an tɛ jɛ ni o ye dɛ nin tun ye Usman Diko Taputalakulaku sifinw ka kulu olu ka président ka kumakanw ye Mohamed Touré ka micro la ka tɛmɛ ni don kelen ni kunnafoni kelen ye balimakɛ dɔ mun ko ale tɔgɔ kana fɔ ye seereyaw kɛ ɲa Uro ani Tandiama jalakili minnu taara ka ɲɛsin sɔrɔdasiw donsow ani Wagner ka mɔgɔw ma ayiwa o kan a ko donsow nana ale minɛ ka taa ni ale ye Sofara aba ko yani ale ka taga ko dankarili kɛra mɔgɔw kan hakɛw la awa an ka seereyaw lamɛn minnu taara Moribo Dambele fɛ kɛra sɔgɔmada dimanche don donso dɔ nana ne dala ne so dala ka fɔ ko faama bi ka ne wele faama ye jɔn ye militaire ninnu ne bɔra fana ko faama ma ne wele ko olu de y'a ne wele donso ninnu ko olu de y'a ne wele donc ne fana ko jumɛn u ko an ka taa n ko an bɛra min de ko an ka taa o taara ni yɔrɔ jumɛn na o kɔfɛ u ye mun de kɛ kɔfɛ o ye ne ta siri ne ɲɛ siri ne bolo ninnu siri ka taa n'a ye fo camion da la mun de la u ye minɛ bon n t'a dɔn mun de ye ne minɛ dɛ parce que ko sɛgɛsɛgɛ b'a la o b'a la ka sɛgɛsɛgɛ dɛ n ko jumɛn sɛgɛsɛgɛ o ye jumɛn ni ko ne bɛ Ɲawuro territoire la n ko ne bɔra voyage la kana n ko mercredi don mina taa n ka voyage la o ko kuma si foyi t'a la ne bɛ taa dɔrɔn ne bɛ taa olu ka chef na bon an taara a ka chef na fana chef na ko an bɛ taa o b'an ka siri fɔlɔ de ka taa n'a ye fo Sofara base la yanni ka taga Sofara base la Ɲawure i ye mun de ye ya an ka magasin ninnu bɛɛ kari jɔn ye magasin kari donso ani faama ninnu les soldats donso de nana kari comme u bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn quoi u b'a la ka da ninnu kari ka porte ninnu ta ka an ka malo ninnu bɛɛ ta ka taa n'a ye an ka da ninnu bɛɛ ka musow fana fanu bɔ ka photo ta ka fɛn bɛɛ kɛ musokɔrɔba ninnu bɛɛ photo ta n'a ye faamaw dɔrɔn de ye nin kɛ wa Wagner ninnu de bɛ photo nin ta ka fani muso ninnu fani ta e y'a dɔn cogo di ko Wagner don jama ninnu ta wagati min na u bɛ nin kɛ la u ye mun de fɔ an ɲɛna u bɛ nin kɛ mun na muso b'a la ka kule fini bɛɛ bɔ la ka photo ta e filɛ ka nin fɛn minnu fɔ ninnu kɛra e jɔlen ɲɛna wa wa a kɛra ne ɲɛna mun de la e bila la ko ne kuma ne tɛ terroriste collaborer o de o y'an bila la tuma min na i minɛnen mun don est ce que u y'i bugɔ wa ou bien mun de kɛra i la non u ma an bugɔ kɔni dɛ u ma an bugɔ e bɛ bɔ Ɲawure wagati min na dugu bɛ cogo di sisan dugu nin bɛ sɔrɔdasiw bolo an ye wele bila Sirasiw ka kuma latɛmɛna soba ma n'o ye DIRPA ye ani Mopti gouverneur ani waleya in kɛra yɔrɔ min na ale maire dɔ yaasa u fɛnɛ ka se ka fanga u jɔyɔrɔ f'an ye ni jalakili ko ninnu na mais an ma se k'u sɔrɔ ni don nata ninnu na n'an ye jaabi mun sɔrɔ kunnafoni lakilenni kɔnɔ tiɲɛ kɔnɔna la an bɛna o fɛnɛ lase aw ma ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye sisan an bɛna Gordo Bokum lamɛn ale bɛ laseli kɛ an ye lakana taabolow kan Yuwaru mara la ka taa Mopti mara kɔnɔna na an ka lamɛn sigida 7 de bɛ Yuwaru mara kɔnɔ lakana sabatilen tɛ yɔrɔ si
fona kɛra Yuwaru dugu kɔnɔna kelen pewu ye min kɛra sababu ye ka foroba cakɛyɔrɔ caman ba ɲɔngiri i n'a fɔ préfecture ani sous-préfecture bɛɛ lajɛlen fo ka taa se école so bɛɛ lajɛlen datuguli ma ani ka dugu misɛnni 5 bɔɲɔngo jagoya k'u sigiyɔrɔw bila jaka jagoya minɛni togodaw la ka musow bila jagoya kisabudon na ani min ye cɛlakaw ye ka olu ka kurusi senda tigɛ denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen sigirɛti min musique lamɛn i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen lafɔndon don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a kɛra sababu ye fana ka Yuwaru sɔrɔda nasuguya bɛɛ lajɛlen lanagasi tɛnɛ mɔni baganmara ani jago nin si tɛ ka kɛ a kɛcogo la an bɛ don min i ko bi min ye taamadenw ye siran ani jɔrɔ nasuguya bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn na ka da i ka dɔn k'a fɔ kulu marabafɛntigiw ka laroli banbaliw kan wa ala ka n'i ci ko sɛbɛnfura dɔ yera i ka minan na Yuwaru mara kɔnɔ bi baɲumankɛtɔ caman de y'i yɛrɛ ta ka da i ka dɔn k'a fɔ u cakɛɲɔgɔnw welikuli banbali kan ni bɛɛ lajɛlen dan bɛnbɛn ma k'a fɔ ko min ye cɛfini tabaw ye ko olu ka wilikajɔ bonyanen don ni o ye monter en puissance ye a kɔni dugumajɛ fɔlɔ an fɛ yan nɔ Yuwaru kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Burdo Bokum ka laseli don ka bɔ Yuwaru. Ayiwa VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa an balimaw k'a fɔ aw ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan kɛnɛ de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC ni wagati in na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u sɔrɔ an ka nin jɛmukan in na a b'an sɔrɔ radio siraw fɛ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na fiɲɛ turukala 106 ntomi ani 1 kan Gawukaw fɛ yen nɔ Tumutukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 3 kan fɛn min ye Koro Baɲangara fanfɛla la an bɛ sɔrɔ radio Uruna kan olu bɛ capter 93.2 FM kan. Wa ni minnu fana bɛ fɛ ka an lamɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ sisan an ka bɔlɔlɔ siraba n'o ye www.voabambara.com ye a bɛ se k'an sɔrɔ yen walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye halisa an bɛ an ka jɛmukan kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Yuwaru mara ye muso nganaw bɛ yen nɔ minnu kɛlen bɛ k'u danatigɛ ka se ka sɛnɛ kɛ u ka baara ye ne ka fɛn sɔrɔ la o mɔgɔw cɛla Fifi Sangare ale y'o muso cɛsirilen dɔ ye ale y'a ka baara kɛ ka sɛnɛfɛnw ani balomafɛn minnu bɛ yen nɔ k'olu bayɛlɛma ka sɔrɔ ka olu feere Godo Bokum n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ o yɔrɔ la ale ye ɲininkali tɛŋunen kɛ Fifi Sangare la an k'u ka kumakanw lamɛn. Sɛnɛfɛnw ani jiridenw ba yɛlɛma an fɛ nɔ Yuwaru kɔnɔ o bɛnnen don Fifi Sangare ka wilikajɔ de ma ni ale ye muso cɛsirilen dɔ ye an fɛ nɔ Yuwaru. Mun ye n bila nin baara in na n bɛ yaala n taara kɔ kan yala la Mali yɔrɔ caman na n b'a ye n ɲɔgɔn musow bɛ k'a kɛ u bɛ taa diɲɛ yɔrɔ caman na u bɛ nafa sɔrɔ a la n fana y'a yira ninnu bɛ ka nin ko mun kɛ mun na ne yɛrɛ tɛ se k'a ɲini k'a kɛ pour que an fana ka se ka taa kɔ kan a ko in na. Kama ma ɲɛntaw ale ye maa ye min bɛ sanni kɛ kosɛbɛ Fifi Sangare bolo. Fifi ye muso cɛsirilen anw fɛ Yuwaru kɔnɔ a bɛ kan ka baara minnu kɛ baara ninnu kɛ bɛ anw kɔni nimisa wasa k'a ta a ka jɛgɛ baara kɛcogo ka taa se a ka jugaw ma ni a ka morengaw. Musa Koyitu bɛ sannikɛlaw la a ka fɔ la nin ye waleya ye min ka girin Fifi Sangare kelen pewu ma. Anw fana y'a jate minɛ vraiment a kelen de dun donc ni seba t'i bolo ni maa min b'i débrouiller
Jemere akakanga jemere kanga sorai. Abi emballage paquet san damina ala dorande bado. Abi shegen kasa ala kuleli we problème di. Ale kelen seko otaka baayira kan. Nina ɲɔgɔnna baaraw tɛ taa fiyewu saniya walew matarafali kɔ Fifi Sangare. Ne bi fɛn caman bayɛlɛmɛ Yuwaru yan nɔ. N bɛ jɛgɛ mugu bɔ minnu tɛ manzini dun olu de b'a san n bolo. N bɛ juga dilan juga tɛ Yuwaru fɛn ye mais n b'a dilan yan nɔ. N bɛ mɔrɛnga mugu bɔ mɔrɛnga bɛ bana caman furakɛ. A bɛ dun a bɛ bana furakɛ. N bɛ denmisɛnninw ka wuri nafaman fana dilan. Balo ka dɛsɛ ka na denmisɛnninw tɔɔrɔ tuguni. Malnutrition fan fɛ. An produit minnu k'a la bɛɛ an fɛ fɛnw de yan nɔ. I n'a fɔ sɔ tiga malo ɲɔ fini an b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ wuri mugu nafaman ye. A baara in fana bɛɛ lajɛlen a tɛ taa saniya kɔ parce que dumuniw de dun mun bi dun dumuniw de dun fana n'i y'a dun ni a tɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma olu bɛ an b'a a ko ninnu ɲɛɲini k'a ko dɔn. Nin waleya in na kɛ sababu ye ka Yuwaru denmisɛnninw kisi baloko juguya ma. Groupe de Bokum VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru. La marakaw ne ko k'a ka don bulon kɔnɔ k'aw sigi ne bɛ bulon ɲɛfɛ ne bɛ k'aw lajɛ rétroviseur la doni b'aw kunna ko mɔ aw bɛ fɛ ka dɔ bɔ doni giriya la marakaw Lamakale ne sorobale mankan don tuguni dɔ fara radio mankan ka farafinna fɔli waati Lamakale i jɔ tan tuguni nin ye Modibo mankan ye awɔ VOA Modibo farafinna fɔli waati Rabat 13h 14h u bɛ tila ka sigi a kan Tibiri Kari ani Tɛnɛ ayi nin kana fɔ mɔgɔ si kɔ Lamakale bɛ se ka blon wala sisan ne bɛ taa ngono ayo kelen dɔrɔn fo pas 0 kada samiyaji ka kɔlɔlɔw bilalen siraw kan ka sirako gɛlɛya mɔgɔw fɛ koro sifinw ye wulikajɔ baaraw kɛ yaasa ka fusiw kɔnɔna bɔ ka siraw labɔ mɔgɔw ye ayiwa yaasa tɛmɛsira ɲuman o bɛ se ka di mɔgɔw ma cogoya min na Tijani Wedrago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bankas mara la ale ka walawalaliw sera a ma an ka kumakanw lamɛn. Kabini sɔmiya kɔni daminɛna Koro dugu kɔnɔna na mototigi fara sennama kan bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnba ka degun sɔrɔ taama siraw fɛ siraba walima bɔlɔnbɔlɔnw fɛ o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye samiyaji min bɛ ka na a tɛ ka boli ka tɛmɛ o de kɛn bɛ degunba ye taamakɛlaw fɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin degun in na Koro sifilakaw kɔni y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dingɛ dɔw bɔ walasa ji ninnu bɛ se ka boli cogo min na an ka Abuyi Jimde ale ni Adama Ɲangali olu y'a hakilina taabaa dɔw ye an ka olu lamɛn. Bon an y'a ye depuis samiya donna yɔrɔ ni circulation ma nɔgɔ donc Koro caniveau tɛ yen foyi tɛ yen donc an y'a lajɛ maintenant tiɲɛni bɛ ka kɛ donc an ye initiative ta n'an ye évacuation kɛ peut-être a bɛ se ka nɔgɔya kɛ o de la an ye initiative ta pour que an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ pour que circulation bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Bon, activité ni jeunesse de y'a organisé, mais jeunesse dɔrɔn ka activité kɛ musow b'a la cɛw b'a la denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔba b'a la parce que ji bɛ fɛ ka fɛngɛ Koro ji pont sigilen bɛ fɛngɛ ji sigilen bɛ pont yɔrɔ la an bɛ fɛ ka ji ni évacuer ka taa walasa mɔgɔw bɛ se ka circuler cogo min na. I k'a dɔn k'a fɔ cɛ fara muso kan bɛɛ lajɛlen bɔra k'i jɔyɔrɔ fa walasa ji in ka se ka boli ka maaw lafiya cogo min na Amadu Sayi ale kɔni ye taamakɛla dɔ ye an ka ale lamɛn. C'est un sentiment de fierté et un sentiment de joie. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin hakilina in na bawo a bɛ an taamakɛlaw ka taamaw nɔgɔya kosɛbɛ samiya waati taama ka gɛlɛn kosɛbɛ nka nin baara in bɛna to taama bɛ nɔgɔya an taamakɛlaw ma kosɛbɛ an bɛ nin hakilina ɲuman in fo ka bɔ denmisɛnninw yɔrɔ kosɛbɛ. Ji in bolibaliya a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye sigidamaw kan Philbert Daku ale ye jamana ka cakɛden ye mun sigilen bɛ saniya ko kan an ka ale lamɛn. Bibi na a yɛrɛ yen b'a la Koro sira bɛɛ a bɛɛ ye ji ye a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye samiya waati la ni ji bɛ fan bɛɛ fɛ ni ji tɛ boli risque d'inondation c'est-à-dire que so bɛ se ka bin a sababuya la so bɛ bin ɲɛgɛnw bɛ bin kɔlɔn bɛ firi tiɲɛni caman bɛ kɛ a sababuya la n'o bɔra yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni fɛn ɲɛnamani cayali ye minnu bɛ bana lase mɔgɔ ma misali la soso b'o la soso bɛ caya kosɛbɛ yɛrɛ de waati
donc fɛn o fɛn ye sumaya bana ye denmisɛnnin bɛ tɔɔrɔ waati kɔnɔna na. An y'an senfa ka se Koro mairie la walasa an bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin caniveau ko gɛlɛya in ko kan nka an ma se ka maa sɔrɔ mun b'an jaabi. Tijani Wedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. An balimaw aw ni yantuma laseli min tun bilalen be septembre kalo o tile 16 la famaw fɛ o tun ye danfara don tɔnw ni jamana fanga cɛ fan dɔ fɛ ani famaw ni kalandenw denmansaw cɛ yala lakalisow ka adamadenya ani nafoloko cogoya min be senna sisan ka fara jamana ye fɛrɛ minnu tigɛ o b'a to kalandenw be se ka ladon sanjiba ani lakanabaliyaw kɔfɛ maraw dɔ kɔnɔ wa aw ka jaabi aw ka fɛlaw ye jumɛn ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don nin baro la jamukan kɛrɛnkɛrɛn na a ye na baro kan fɛ ni sibiri don n'o ye septembre kalo o tile 10 san 2022 aw y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan nin kana fɔ a kɔ dɛ. Ayiwa sisan k'a fɔ kadɔw ɲɛna ko ji tɛ kadɔw ka fɛn ye dɛ k'u ka an busow wele Dr Gidere Tembeli Adam Wologem ayiwa ni Moïse Segela a tɛ an busow wele an ka taa dɛmɛ awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko bi ye kinésithérapie don kɛrɛnkɛrɛn ni ɲɛnamaya don ye dunya fantan 4 kɔnɔna na furakɛli taabolo min de don a nafa bɛ se ka kɛ mun de ye bana dɔw kan komi i n'a fɔ sisan misali la ni tension ye mɔgɔ min bi sisan ka kɔlɔlɔ bila a tigi la a bɛ taa laban a ka furakɛli bɛ tila ka taa laban kinésithérapeutes de bolo olu de bɛ maga farikolo in na k'a masse yaasa fari bɛ se ka segin cogoya min na ka fasaw lakunu awa ka da olu bɛɛ lajɛlen kan Mohamed Danjugu ale de wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la an ka laseliw lamɛn a taabolo kan. Bana min n'a ɲɔɲalen don nin wagati in na n'an ko ale ma ko AVC n'ale bɛ bali ka mɔgɔw minɛ a kelen kɔfɛ k'i minɛ mun b'a to i bolo i senw fo ka taa se i fari fan kelen ma n'a bɛ se ka olu faga. Ali Malik Traoré ale bɛ cakɛyɔrɔ la mun ye Centre Pierre Vesperen ye n'olu ka baara ɲɛsinnen don ni mɔgɔ kofɔlenw ani bana giriman wɛrɛw olu mɔgɔw u tɔpɔtɔli ani u furakɛli ma a y'a yira k'a fɔ mun ye AVC ye furakɛli cogo kɔni o bɛ o la. Ali Malik Traoré. La plupart de nos patients minnu bɛ AVC kɛ qui reviennent à ils sont à 80% impotents, c'est-à-dire à 80% u tɛ se ka fɛn ɲɛnama k'u yɛrɛ ye au bout de quelques mois de séance caman bɛ n'u yɛrɛ ye. C'est fɛn mun don kɔnɔna ko tɛ i ye ko de don i b'a ye i yɛrɛ la c'est que an b'i dɛmɛ ka effort dɔ kɛ pour que i ka se ka comme une fois i mɔgɔ kana don mɔgɔ la kosɛbɛ baara dɔw la fɔlɔ parce que n'a sɔrɔ fɔlɔ i kun mɔgɔ tɛ mɔgɔ la ka cimisɛnnin dɔw kɛ ni bana nan'i kan ni AVC nan'i kan a ka ca Ala fɛ olu kɛli bɛ gɛlɛya i ma donc forcément tu vas faire la kiné kɛ tu vas revenir à toi-même i y'a ye an ye mɔgɔw ye minnu ka tagama u kun tɛ se ka tagama u kelen mais sisan u kelen bɛ tagama ka na ka n'u ka science kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye. Dr Fatoumata Diakité n'ale kɔni bɛ baara kɛ hôpital Gabriel Touré la ale y'a yira k'a fɔ ni nin bana sugu kɔni ye maaw minɛ u kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ o de ye ka taa dɔgɔtɔrɔw bara yala fura min bɛ se ka k'a la u ka ɲɛf'u ye teliya la. Dr Fatoumata Diakité. Ni dɔgɔtɔrɔw y'u lajɛ kiné mun kan ka k'u la dɔgɔtɔrɔw b'o prescrit n'u y'o prescrit comme ça u b'u ka rééducation kɛ nafaba de bɛ rééducation na parce que rééducation b'u dɛmɛ bana in na. Bi alamisa septembre kalo tile 8 o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ maaw ma ala ye maa minnu garisɛgɛ don ni bana kofɔlen na. Mahamadu Dia ale ye ni bana kofɔlen tigiw olu kɔni ka kulu ɲama ye Mali kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ bana min b'ale la ala ni i ka dɔn k'a fɔ kinew sababu ale kɔni bɛ ka se ka tagama bi. Mahamadu Dia. Ne tun tɛ se ka taama yɛrɛ donc a laban kɛra fɛn min ye ne sera ka ulu ala sababu ne yɛrɛ sera ka wuli ka taama fo ka mobili boli ka fɛn bɛɛ kɛ sisan donc n'ulu tun tɛ ne tun tɛ bɔ ne nɔ la. Ni don kofɔlen ale ɲɛnamayara Mali kinew fɛ ka se k'u ka jɛkulu ka o lakodɔn ani malidenw k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ni bana kofɔlen ninnu furakɛli la. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma.
kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na yɛrɛla k'a fɔ ko Mali jamana bilala tuguni fɛn min ye coronavirus bana o gɛlɛya kɔnɔna ye misali la kunungo araba la ayiwa kɛnɛya ɲɛmɔgɔyaso ka jate min bɔra u y'a yira k'a fɔ ko bana mɔgɔ 100 ani kɔ olu de ye coronavirus bana sɔrɔ kunungo tile kelen kɔnɔna na Mariam Kuyate ale ka laseliw bɔra a kan an ka kɔrɔfɔ lamɛn. A bɛ waati bɔ Mali kɔnɔ maa caman de degunnen don ka sababu kɛ mura ani sɔgɔsɔgɔ ye o de sen fɛ kɛnɛya tigilamaaw minnu ka baara ɲɛsinnen don coronavirus kɛlɛli ma u y'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana k'o bɛ ka caya tuguni Mali kɔnɔ ko sabula banabagatɔ tansigi la ko 4 coronavirus b'o o la kunu araba sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ kɛnɛya tigilamaaw y'a yira k'a fɔ ko coronavirus yela maa 171 de la ko fɛn min don ko jateminɛ kan ka kɛ a ko la coronavirus ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bana min don a kelen bɛ ka diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen minɛ Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a bana kofɔlen tun ye a mada waati la nka bi kɛnɛya tigilamaaw ka fɔ la a bana bɛ k'i yɛrɛ yira kula ye ka sababu kɛ fɛn damadɔw ye a fɔlɔ ko ye samiya ye ka d'a kan san o bɛ ka na ni waati in na ko bana min don sumaya de ka d'a ye a filanan ko maa caman bɛ yen minnu ma coronavirus bolociw matarafa sabula maa 9,000,000 Mali kɔnɔ minnu bolo kan ka ci maa 1,60,000 dɔrɔn olu de ka boloci sera ka kɛ wa o maa 1,000,000 fɛnɛ cɛla maa 100,000 ani kɔ olu fɛnɛ ma u ka boloci filanan matarafa a sabanan yɛrɛ tanga fɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen dabilala Mali kɔnɔ ni waati in na kɛnɛya tigilamaaw minnu ka baara ɲɛsinnen don coronavirus kɛlɛli ma u k'u sigalen don ni coronavirus bana o borofara wɛrɛ tɛ n'i kunbɔ o kama wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma k'an ka hakili to nin bana kofɔlen in na yɛrɛ tanga fɛrɛw minnu kofɔla ko maaw k'u lawaleya Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Senatolanta bunakun kan Gao Ligue ɲɛmayaso bɛ baara la walasa san wɛrɛ kɔta n'o ye saison 2023-2024 ye Gao Ligue club dɔ la kelen ka ye Mali première division na Dr Salia Maïga Gao Ligue ɲɛma dankan fɔlɔ Gao Balantanya on va fi ko ɲina ko alhamdulillah parce que an ka ligue kura an ka élection kɛra 31 octobre depuis lors décembre an bɛ compétition na an ye 103 dan yɛrɛ ma kan ka baara kɛ 103 et après 103 notre objectif an ka équipe fila sɔrɔ première division na et Dieu merci an ye match minnu kɛ ɲina n b'a fɔ alhamdulillah même si équipe t'an bolo première division na on est sûr que san wɛrɛ an bɛ se ka équipe dɔ sɔrɔ première division na Ligue 1 na 2 ans après notre objectif ka équipe wɛrɛ sɔrɔ première division na surtout que an ko d'ici octobre avant que saison kura ka dayɛlɛ n bɛna forum dɔ kɛ avec pour le football pour regrouper tous les acteurs. Gaouya, ministre des Sports Moussa Gata, ouais, bah Kalamanya, faut qu'on va faire un forum de quai. En cas cercle ou bena, les 4 districts ou bena, pour que en cas un forum que beka kuma, pour qu'on ait ballon temps à tanya fait. Ida sera ma ko va faire monter là à club clé sur Ligue 1. Au bara ou crois qu'on a bara chamankede. D'abord ka compétition chamanke. Compétition de mo la tanya. Aya ni fédération fa fait, en formation d'osro, entraîneur ani arbitre. Une formation que on est sûr que na compétition caman kan ka ballon temps betanye aya yina fana utara joru ta Bamako donc ça montre que beba fait ballon temps ka tanye yina hali soni mi tumbe première division na yina championnat pour que soni ka ke champion a galera o ba ira bebe joueur caman yini Burem par exemple le district de Burem équipe la bebe entraîneur ta ka bob Bamako ou be entraîneur sara ou be joueur do sara bara o be sena Gao Ligue fanfɛ Dr Salia Maïga Gao Ligue ɲɛma dankan fɔlɔ ka fɔla VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido an balimaw ninnu de bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan in na kunnafoni minnu sɔrɔla ka di aw ma olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an ka laselikɛlaw fɛ olu laseliw kɛra ye ne Keyatu Traoré fɛ jɛmukan in a labɛnni a kɛra Cheikh Thiro ani Senemu Keita fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ nin tun ye Keyatu Traoré kumakan ye VOA Bambara kɛnɛ kan awa a k'an bɛn waati wɛrɛ